Passeport o bɛ fɔ cogo di an ka Mande forobakan na an b'a fɔ ko i ni nali an ka kumaden ɲɛfɔ kɛnɛ kan. Bienvenue sur notre espace, comment dirais-je. Bi an bɛna kumaden min ɲɛfɔ i ye o de ye passeport ye. N'a fɔra ko passeport tubabukan na sɛbɛn min bɛ di i ma walasa i bɛ se ka bɔ dugu dɔ la ka taga dugu wɛrɛ la. O dugu ninnu danw i bɛ se ka tɛmɛ olu la lafiya kɔnɔ cogo min na. O de bɛ wele ko passeport tubabukan na. Passeport bɛ wele cogo di an ka Mande forobakan na. O rɔ an bɛna o de ɲɛfɔ i ye. N'i bɛna bɔ i faso la ka taa walita dɔ la wala n'i bɛna bɔ dugu dɔ la ka taga dugu wɛrɛ la, sɛbɛn min bɛ di i ma walasa ka yira k'a fɔ ko i bɛ ka taga sariya kɔnɔ, i bɛ ka taga, sɛbɛn min b'i ka tagali o yira, o sɛbɛnw bɛ wele an ka Mande forobakan na ko tami sɛbɛn. Bawo i bɛ taa tɛmɛ danw de la walasa ka don mɔgɔ gɛrɛ ka faso wala a ka dugu kɔnɔ. O rɔ i bɛ tami mɔgɔ min na, sɛbɛn de bɛ di i ma walasa ka i ka tamini ko o la nɔgɔya n'o y'i ka tagali ye. O rɔ a bɛ fɔ passeport de ma ko tami sɛbɛn. O rɔ an y'a ɲɛfɔ aw ye ko an ka faso ale bɛ bɛn kura min kɔnɔ n'o ye Kakanɲa ye. Diɲɛ Kongo ka fɔ nin dɛ ale ka tami sɛbɛn bɔra.